show jabrani le ba mo no ba fle dungo do malikana ni maliko ka nga fuli ba bala jelen to sigaron amana ke jien dugu la mbe ma ngani baran jambulu kuma be ani wakati be anga fuli ba bala jelen to sigara la amba no dungo do ba signi sonja kono ka ma kono wa fene na le flo uni sonja kelen kono ko kono foni di amba fako bala jelen ki bismillah be alam say me kalo klem ko an woro samba fla ani mo an fla fone adam ne la sa amba adam ne ni on wa sharia so musikalonu chama cha fa ko na na le be wule ko sente na le nyama no e maliki jawi ale ni ministre mo ko nyama kumbe yonyela aka chake darola nyoko mi yere bun la kenen na family ka keni on wa ubina se ka demedo on wa chama cha fa matuga amna ani on wa jamana kala fleta ko kunkanko kuma koni humbola orika mi ni be hani sabati obe se ka sege on wa jamana kono kuma be ani wakati be amola dona ka fasa ko ni ministre mo ko ni maliki jaw ko ka nyoko ni bakuru bala ko ni kon bora kaneka Nantaranga ministre nyamaka kuna fununa no de shogal ko kala maigawi amba la dona tuni ka foka ale fene ko ni mande nyamo ko ulutu me nyonya na chaka yorola na ambo wulu ko primature mi ni mande nyamo nu ko ni ayira ka fosa ko lu ko na nu ka demedo onga chama cha fanga wa ko onga chama cha fanga yare ko be ka seka ni kura mindi onga jamana makulu ka do bu buni de me baye kuma be ani wakati be anu uklala ka do bu kesa mi nu ko be ka ni ka fosa ko ala ka ben sabati farafina kelenya dugu bela jeleni ni gonche jamana konona kuna funu selamo yere buka alabato ba minke saunsa na lebe ke makakon ka jamana konona mbale wele ko ije ninata songo boraka bi mi namba ola donia ka fa ko munu yere kono be fe kata chakeda kerenkeren ka buluka ko nyina ko ulu konta songo be se ko se fa wari million nani wa keme ani biolon vlani duruma ko nga ko munu yere kono fe na be fe kata jamana ka chakeda ka buluka ko ulu ka wari kono be se fa wari million sama wa bi kono to ma mi nu yere kono boraka o songo boka bi ka keni islame fenfe yere kono be fe ka late kata iji kenyina makan ka jamana kono mi na be do ka sa ko ala ka musa ka no ya islame bela jeli ni iji lata kan ka di islame kelingena na mi bela jeli kala ka anogo yo ka ala ka musa ka ko bela jeli mine kala ka bato bela jeli mine Nantora jamana kolona kuna fonula ambola donia ka foko ministre misiglo no siraba ko kun kan ko nyana bonle manare yere ko ni madam dambele madina siso ko kala yere ko ni ya chaka nyogondo blaga ta siga su kofi karen kanane na ka ken siraba kura mun yere ko be ka glass ga su dugu konan mi nu ko ni adam ne kenedu ko ka dugula nu kon sire nu ya ira ka fasa ko bara ko be ka kanya ko ba ko ke masarada wo ke masarada la ko bisheki an duru ko o kon kera barala suma fitini mun yere ko ndora barala ya ira ka fako yere ko no sola ka ken sida wo mo ye nyangilimita konga jamana segere bo menendo yera kono ma soroka do jona ubekla ka kuna funi adi mo ma kube jamana kono do na do na kafo kono kon bora kene du ko ka jamana kono ku yera kono menu kunda siraba mi kono be ka glass ka jolo misraba mbe boka jolo ka seze ka ko ma ku yera kono menata usraba fene kun kan kule ka nyine ka do nga fosa usraba fene baro yera kono bolobe ta togodi wala sa jamana kono de mbela jele miseka lafia sraba ko la to gamina onga jamana kono ministre misigile no beni sabati kungan kola nale yere de koni Ibrahim Ikasa hale kono boraka kuna foni abokabi kuna fona mina koni ya ira ka fasa kollo kol karamo ko mo kemenani yere de koni be sarata sarami yere koni be se fo milliard keleni million bisaba kun ka fe makasoro u yere te kalanke nambu wile ko enseignant fictif mi nakla la ka ira o kuna foni akelen kono ko mo keme shigini biduru fene keleno ka dobo ushila munu yere koni e chogorba en wala sa u yere koni kana sekata barabla minambo wile ko retraite mini ministre kon wo boka bika ken u yara kon bika fere bela jelentge wala sa on nga chege do be se ka je ato amina amita kamimbala ale yere kon ye dugu mi yere kon be kati dondala ba ho dugula don yere kon be ka kule ka mbla kana jamana kon mi nu kon be ka ira ka fa ka kon be wakati jambo sa ko bin kon be ka take o dugu ambe jamana kon don la don ya ka fa ko sugu do rebe o dugu na no be wolo ko dral ba ayira la ka fa ko o sugu na sa ko fen kana bela jele me soro sugu na so dadman fo kata se sakauni shawma ko ni bela jele me soro ni sugu na so dadman uye kuna funa boka bi ko kunu shufenyo ka kanya sabaka
taa se sufɛ ɲɛgɛn kaɲɛ 4 ma ko bamaciwale mɔgɔ yɛrɛ kɔni taara bi mɔgɔw kan minnu kɔni ma mɔgɔ bɔnɛ ani la nka n'u kɔni sera ka boli ni mɔgɔw mago ɲɛ fɛn caman ye minnu ye kunnafoniya bila ka na jamana kɔnɔ ko jamana kɔnɔ ɲɛmɔgɔw k'u kɔfilɛ nin yɔrɔ in na joona joona ko baw ko bamaciwale mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka bingali cayara yen duguladenw kan walasa lakana kɔni bɛ se ka sabati ni dugu na cogoya min na walasa don nataw la fura bɛ se ka sɔrɔ kunu kojugu ninnu na cogoya min na n'an tora finitigilamɔgɔ ka kunnafoni na an b'aw ladɔnnaya k'a fɔ ko finitigilamɔgɔ ka cakɛyɔrɔ min bɛ yen n'u ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ni i yɛrɛ de kɔni ye ɲangili kɛ n'an b'o wele ko infraction fo ka taa se jamana sariya ko ɲɛnabɔ yɔrɔw ma n'o kɔɲɔw bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɛbɔ GMS la an b'aw ladɔnnaya k'a fɔ k'u bɔra k'o kura wɛrɛ jɔ an ka dugu kinibolo yan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dawudabugukaw ka quartier la finitigilamɔgɔw ka ɲɛma ale kɔni bɔra ka kunnafoniya di n'ale de ye l'état général major ye ale bɔra ka yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni finitigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka se ka taa kari bamaciwalew la kuma bɛɛ ani wagati bɛɛ k'an bɛ don min na ko bi k'an bɛ se ka jigiya k'a fɔ ko bamaciwale mɔgɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ ka boli finitigilamɔgɔ ɲɛ baw u yɛrɛ kɔni bɛ ka t'u ɲagami duguladenw na walasa u kɔni bɛ se ka fɛɛrɛ duguladenw ma cogoya min na nka halisa ɲɛma ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni b'u ka baara la olu bɛ ka jigi dugu kɔnɔ walasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ k'u ni duguladenw labɔ ɲɔgɔn na min n'a kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ ko lɔgɔkun tɛmɛnen ninnu kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni Tɔnbukutukaw ka dugu ye k'olu kɔni jiginna bawo k'u kɔni sera ka taa kari bamaciwale mɔgɔ dɔw la min ni yɛrɛ de kɔni Ahmed ye fo ka taa se Aga Azibu ma ani u dɛmɛba n'o yɛrɛ de kɔni ko Inal Barika Ag Musa u bɛ mɔgɔw ladɔnnaya tuguni k'a fɔ ko mɛ kalo tile 19 fo ka taa se mɛ kalo tile 21 ma k'u yɛrɛ kɔni sera ka taa kari bamaciwale mɔgɔ 15 la ani k'u yɛrɛ kɔni sera ka moto 18 minɛ ni bamaciwale ninnu na Tɔnbukutukaw ka dugu kɔnɔna na halisa u bɛ ka jamana kɔnɔdenw ladɔnnaya k'a fɔ ko olu ka sɛgɛsɛgɛli n'u ka mɔmɔliw nɔ senfɛ olu kɔni bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ walasa u kɔni bɛ se ka duguladenw ni lafiya cogoya min na min de ye lakana ye fo ka taa se kɛnɛya ko ma k'u kɔni bɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ k'o sabati duguladenw ma min n'u y'a yira k'a fɔ ko tesi d'ale yɛrɛ kɔni ye dugu min bɛ Gawo mara la k'u yɛrɛ de kɔni ye mɔgɔ 532 k'u y'olu filɛ fu lɔgɔtɔrɔ sira fɛ min n'u y'a yira k'a fɔ ko denmisɛnnin 801 tun b'a la ani mɔgɔkɔrɔba 131 k'u yɛrɛ kɔni sera ka lɔgɔtɔrɔso sɛgɛsɛgɛli k'olu la fu walasa k'a layɛ k'a dɔn ni mɔgɔ ninnu ka kɛnɛ cogoya min na min n'an b'a fɔ k'o tare k'alisa ko Ala ka sebaya di anw ka finitigilamɔgɔ ma bamaciwale mɔgɔw kan ko ni jadi jugu min bɛ anw ka dugu kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ sa ko Ala ka jisuma k'a fura ye ɲɔgɔn dɛmɛ t'a bunga ko kun kan an b'aw ladɔnnaya k'a fɔ anw ka camancɛ kalanso bɛ yen n'ale bɛ wele ko lycée Castor ale yɛrɛ kɔni bɔra ka dɛmɛ kɛ anw ka denmisɛnnin dɛmɛso min yɛrɛ bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'ale bɛ wele ko Amaldɛmɛ lycée Castor ɲɛma olu kɔni y'a yira k'a fɔ sa diɲɛlatigɛ o sigilen n'o ɲɔgɔn dɛmɛ kan bawo olu kɔni bɔra ka jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen di Amaldɛmɛ denmisɛnninw ma min de ye nɔnɔ bɔrɔ caman ye fo ka taa se sukaro ma ani fini ani anw ka sefa wari 1,000,000 u y'o bɛɛ lajɛlen di Amaldɛmɛ ɲɛma ma sa walasa a kɔni bɛ baara min na ni denmisɛnnin minnu ni bana in kɛra olu la jarabilan ye walasa a bɛ se k'olu la dɛmɛ kuma bɛɛ ani wagati bɛɛ to u y'a yira k'a fɔ ko ni ko in bɛɛ koromo karila lycée Castor yɛrɛ la min yɛrɛ kɔni bɛ Badalabugukaw ka quartier kɔnɔna na min n'a kɔni kɛra lycée Castor lɔgɔli ɲɛmaaw ɲɛna ani Amaldɛmɛ denmisɛnninw fo ka taa se Amaldɛmɛ ɲɛmaaw ma ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tun bɛ nin kɛnɛ kan an bɛ taa siraba kan kasara kunnafoni na min n'an b'aw ladɔnnaya k'a fɔ ko kunu nɛgɛ kanɲɛ 12 tɛmɛlen miniti 30 ka mɔbili dɔ n'ale bɛ wele ko Sotrama k'ale yɛrɛ de kɔni binna a yɛrɛ ka kɛrɛnkɛrɛnnenya Kulukorokaw ka sira la min yɛrɛ n'a kɔni y'o kɛ Kawokaw ka pont sanfɛ min bɛ Kulukorokaw ka taa sira la u y'a yira k'a fɔ ko ni Sotrama yɛrɛ kɔni bɔra ka bin a yɛrɛ ma ani foyi de ma se ɲɔgɔn ma min ni mɔgɔ 28 yɛrɛ de kɔni banana ni ko in na min n'u b'an ladɔnnaya k'a fɔ ko mɔgɔ min bɔnɛna nin na o ye mɔgɔ 4 mɔgɔ 22 tɔ k'olu yɛrɛ de kɔni banana min n'u kɔni ye tasuma fagalan mɔgɔ 10 wele ka se ni kɛnɛ kan ani ambulance den 2 walasa u kɔni bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ mɔgɔ minnu banana fo ka taa se mɔgɔ minnu kɔni ni bɔnana k'u kunda Kulukoro l'hôpital so kan min n'an bɛ dugawu kɛ sa ko Ala ka badabada dali nɔgɔya minnu ni bɔnana minnu yɛrɛ banana an bɛ dugawu kɛ ko masaba kɛnɛya bɛ masa Aramani bolo k'Ala ka kɛnɛya suru u kan
halisa n'an tora sira b'a kan ka sira kunnafoni na an b'aw ladɔnniya tuguni ko kasela tasira la ko anw ka bɛn mɔbiliba 2 yɛrɛ donna ɲɔgɔn na nɛgɛ kanɲɛ 12 tɛmɛlen ni miniti 10 o wagati kɔnɔna na ko u ka ni kari ɲɔgɔnna in senfɛ sa ko mɔgɔ 4 yɛrɛ de kɔni banana ni mɔgɔ 2 n'olu bɔnɔna u ni na mɔgɔ 2 olu yɛrɛ kɔni banacogo juguyara tasuma fagala minnu bɛ tabakɔrɔ olu yɛrɛ kɔni sera ka wuli ka taa ni kɛnɛ in kan joona joona bawo n'u yɛrɛ kɔni ye mɔgɔ banani fo ka taa se mɔgɔ minnu kɔni ni bɔnɛna k'olu ta ka na n'olu ye anw ka fura sɛgɛliso yɔrɔ la n'u yɛrɛ de kɔni bɛ wele ko l'hôpital du Mali min n'an bɛ dɔn kɛ ko minnu bɔnɛna u ni na ala ka badabada dali nɔgɔya ye minnu yɛrɛ kɔni man kɛnɛ fɛnɛ k'ala ka kɛnɛya suru u kan n'a taara kalanko bonganko la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko anw ka camancɛ kalanso ɲɔgɔn da min bɛ kɛ n'o bɛ wele ko DEFO ko ɲinata yɛrɛ o wagatiw bɔra ka bin min ni an bɛ DEFO-kɛla kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ko ɲina DEFO yɛrɛ ko ɲinata labilalen no juin kalo tile 27 fo ka taa se juin kalo tile 29 ma n'an bɛ dugawu kɛ ni jɔnjɔnkɛla bɛɛ lajɛlen k'ala ka sebaya di bɛɛ lajɛlen ma an ka jamana kɔnɔna kunnafoni kunkan ko Jean-Yves Le Drian ale yɛrɛ de kɔni ye Faransikaw ka minisiri min sigilen don u ka kɔfɛ ko ɲɛnabɔli ma an ka jɛkuluba min bɛ yen n'o de ye Maliko ye olu yɛrɛ kɔni tun ye ɲɛɲini sɛbɛn don Jean-Yves Le Drian kama n'u kɔni kun kɛlen don k'a yira k'a fɔ sa ko Jean-Yves Le Drian n'a den k'u kɔni kun binnen don anw kan ka kɛɲɛ ni anw ka passeport ko t'a kunkan ko ye bawo a yirala k'a fɔ ko anw ka jamana passeport ko k'a koɲɛ bɛɛ kun ɲɛdilen don Jean-Yves Le Drian n'a denkɛ de ma anw ka jɛkulu Maliko u kɔni y'u ka ɲɛngili sɛbɛn don anw ka kiiritigɛso la n'o yɛrɛ de kɔni ye kiiritigɛso sabanan ye min yɛrɛ ni jabili kan bɔra Jean-Yves Le Drian ale ka avocat a bɔra ka jabili kɛ min n'a yira k'a fɔ sa ko Jean-Yves Le Drian fari man di a la k'a kɔni b'a ɲini anw ka kiiri tigilamɔgɔ fɛ ko n'a sɔrɔ u yɛrɛ kɔni bɛ se ka wuli ka se Faransikaw ka dugu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka ambassade kɔnɔna na ko u kɔni ka se ka taa ni kiiri in kɛ u ka taa Jean-Yves Le Drian kiiri ka kɛɲɛ ni u kɔni bɛ ka ɲangili min ta k'a sɛgɛrɛ k'a fɔ ko a n'a denkɛ yɛrɛ de kɔni ye yuruku don anw ka jamana passeport kow la an bɛ taa Kati n'an sera Kati ka kɛɲɛ ni kurantigɛba min yɛrɛ kɔni bɛ anw ka jamana kɔnɔ ɲina o hukumu kɔnɔna la Katikaw ka préfet olu yɛrɛ kɔni bɔra ka groupe électrogène di Katikaw ka l'hôpital so ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko groupe électrogène ale de ye fɛn min yɛrɛ kɔni i b'ale minɛ ni kurantigɛra bawo ale yɛrɛ de kɔni b'a to baara bɛ se ka kɛ kuma bɛɛ ani wagati bɛɛ hali ni kuran tɛ min ni préfet kɔni y'a yira k'a fɔ sa k'olu kɔni y'a latigɛ ka nin waleya in kɛ walasa Kati l'hôpital so ale kɔni ka baara kɔni kana jɔ hali ni kuran tigɛra min n'an bɛ dugawu k'u ye ko kɔni ni waleya ɲuman min ta k'anw ka l'hôpital so in sɛgɛrɛ k'ala k'u sara an bɛ taa an sɔngo n'an sera an sɔngo ka kɛɲɛ ni basigibaliya min yɛrɛ bɔ anw ka jamana kɔnɔ kunnafoniya bɔra ka bin ko o hukumu senfɛ sa ko bɛɛ yɛrɛ de kɔni kɛra maramafɛn marabara bawo ko maramafɛn yɛrɛ ko ni yalala sisan k'i b'a sɔrɔ sifin n'a ka denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen ko min yɛrɛ n'a ye fanga sɔrɔ kosɛbɛ kɔrɔyan fan fɛ min na Asengɔkaw ka dugu la kunu n'a yirala k'a fɔ sa ko sifin n'a ka denmisɛnnin k'olu yɛrɛ kɔni taara bi anw ka butigitigi dɔ kan fo ka taa se sogo feerela ma min yɛrɛ n'u kɔni binnu u kan u kɔni y'u bolola wariw bɛɛ bɔsiw la ani ka sɔrɔ k'a kisɛ si sanfɛ ka sɔrɔ k'a boli min ni kunnafoniya bɛ bɔ ka bi k'an ka jamana ɲɛmaaw k'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a ka ɲini ka dɔn k'a fɔ mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni ni maramafɛn mara ka kan olu ka woloma ka bɔ jamacɛ la n'an taara an ka kunnafoniyaw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ sa ko anw ka l'hôpital soba min n'ale bɛ wele ko hôpital de Ponge ko ka kɛɲɛ ni so kura minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ ka jɔ ale kɔnɔna na min ni kunnafoniya kɔni bɔra ka bisa ko o so yɛrɛ ko k'o kɔni to jɔli la ko o bɔra ka bin kunnafonidila dɔw y'a yira k'a fɔ sa ko o so kɔni bɔra ka bin ka kɛɲɛ ni baliya de ye ka ɲɛ min n'u y'a yira k'a fɔ sa mɔgɔ kɔni ma bɔnɛ a ni na n ko kan ko mɔgɔw yɛrɛ kɔni banana ni ko in kɛnɛ kan min ni kunnafoniya bɔra ka bisa nɔ kunnafonidilaw bolo an bɛ taa kɔkan kibaru la n'an sera kɔkan kibaru la an bɛ taa Afrique du Sud kaw fɛ yen min n'olu yɛrɛ kɔni bɔra kunun k'u ka nisɔngoya yira Afrique du Sud dugu kɔnɔ u k'a fɛ an ka sinamatɔ ɲɛmaa n'ale de ye Julien Simelana ale ni jamana kɔnɔdenw bɔra ka jigin Afrique du Sud dugu kɔnɔ kunun min kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ sa ko Faransikaw ka jamana u ka taga bɔ olu ka jamana kɔnɔ bawo ko Faransikaw ka jamana ka taga bɔ Afrique dugu bɛɛ lajɛlen na ko depuis ni Faransikaw ka jamana a bɛ Afrique dugu ni ɲɔgɔn cɛ k'u kɔni tɛ ka se ka baara ɲuman foyi kɛ ko min yɛrɛ de n'u ma an siyɛnw b'an dɔgɔya wa ko hali kuma ɲuman ko Faransikaw ka dugu tɛ se ka o fɔ farafinw ma mais n'olu yɛrɛ kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya yira k'u b'a yira k'a fɔ sa ko Farafinna ka nin mara jugu ka taga bɔ olu ka jamana ka ani Afrique dugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na
halisa n'an tora ko kan kibaru la an bɛ taa sudankaw fɛ yen min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko sudankaw fana kɔni wulila k'u ka nisɔngoya yira olu ka nisɔngoya sɔrɔla fɛn min yɛrɛ ka kɛ ni sɔrɔdasi fanga min yɛrɛ bɔ olu kunna ko olu ka taga ka wuli ka bɔ olu kunna k'olu yɛrɛ kɔni bɛ fɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ de kɔni k'a sigi fanga la min n'u ka nin bɔlu senfɛ n'u ni sudan finitigilamɔgɔw karila ɲɔgɔn na n'u ye kunnafoniya bɔ k'a bin ka yira k'a fɔ sa ko mɔgɔ kelen kɔni bɔnnen n'a nin na ani mɔgɔ 90 ko olu banana kosɛbɛ nin bɔlen senfɛ sudankaw ka dugu kɔnɔ. Alisa n'an tora kɔfɛ kunnafoniyaw la an bɛ taa Senegal n'an sera Senegal an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Senegalikaw ka lopitaliso dɔ ko tasuma yɛrɛ kɔni wulila la min ni a yɛrɛ kɔni sera ka denyɛrɛni mɔgɔ 11 bɔnɛ a ni la Senegalikaw ka lopitaliso la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min yɛrɛ kɔni bɛ Tivon o ko in kɛlen sa u ka jamana ɲɛma kɔni bɔra ka kuma ta k'a ka nisɔngoya yira kosɛbɛ min n'a kɔni y'a ka sangafo kɛ ka ɲɛsin ni denyɛrɛni ninnu masaw ma min n'a kɔni y'a yira k'a fɔ sa k'u kɔni bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa nin ko in ɲɔgɔnna yɛrɛ kɔni kana kɛ Senegalikaw ka jamana kɔnɔ. Mali kunnafoni show jabaran laban ni kunnafoni dama dama de kuma an bolo ka da bɛɛ lajɛlen kulo kan ka tɔ sigiyɔrɔ la an b'aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka kulomajɔ la n'ala ma basi wɛrɛ foyi kana an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan an b'a fɔ ko ala k'a bɛɛ lajɛlen sago kɛ ala ka bɛɛ lajɛlen hamina ko nɔgɔya a k'an bɛn